actividad voluntaria como manípulo manipular, suintambe ambil similar agro marketing atau campagne nasional manipular sila tu kono yata kamuso kishigabo ulunga buwan singapura ale kabumana na macam kono awana barali sono campagne teknologi ekitira tamusabana kera ju kalau fitan tu katabla atlimba samba flahan bukan dan kompleks scolaire ajarala nyene de bulla tu kabara begedika awana barali sono don Aku sebenarnya berapa apa dong untuk kita ini apa tuh yang perlu apa bola kampanye nasional upaya polisi kadu kono ulungu gabuan Singapura kata pembukaan dan minang jual kalau kiri sahabat betapa jual kalau kiri sahabat kiri umi kono nak frake tu bikin fungsi zero fungsi sekolah dan klinik kribola ya tak kapuran kuina anje anak kita bayar sempurna Sanwosa campagne mi ke jamana nyemaw fe wala sa bange kolosi ferew kam matarafa ani wolo nugu dabo ni sin dabo sege segel bi se ka ke togo mina nyina samba flan mu ganna ni takira chien fla asien folo nabi fo mako campagne nationale ale kera me kalo kile bi saba kata bla juin kalo kile bi saba la asien flana nabi fo mako campagne digital ni obike bolo la sanfela wala o damne na jouer kalo kile shegi ni akun kan atache ut kalo kile shegi samba fla ani mugan nan nyina campagne nationale bolla babu minka odeye chakedaw ye fere jumenta wala sa la nyinu kasega sabati femi metalike bange kolesi fero matarafalika anga jamana kono mi ye campagne digital ye ni ale be ashien sabanana nalbike bolola sanfelawla ale bolla babu minka odeye Chikani kunafonu laseli bolola sanfelaw la o bi se ka kɛ sababu ye togo min na bange kɔlɔsi fɛrɛw ka matarafa ani wolonugu dabo ni sin dabo sɛgɛsɛgɛli bi se ka kɛ togo min na n'a y'a ta k'a lajɛ campagne nationale ale b'a ta ko 20 de la ɲina dɔ farala ɲinɛ campagne janya kan a kun de ye dɔ bi se ka bɔ togo min na musow fatoli la k'u to den sɔrɔ la ani dɔ bi se ka fara togo min na maaw kan minnu bɛ bange kɔlɔsi fɛrɛw matarafa an ka jamana kɔnɔ kabini campagne daminɛna fo ka taa se a kuncɛ waati ma ut kalo la bange kɔlɔsi fɛrɛw bɛ di maaw ma fu sinbo ani wolonugu da bon fana bi sɛgɛsɛgɛ fu la sɛsɛrɛfu sɛsikɔmu ani kliniki dɔw la ɲina campagne taara mali jamana ɲɛmaw fɛ walasa kɛnɛya bi se ka sabati togo min na bange fan fɛ ani laɲiniw bi se ka sabati togo min na jamana t'a ɲɛ la Tunye apule me kasoro ni bange kɔlɔsi la wolonugu bon ani Singapore kan kan teknologi ekitira tamusabana kera ju kalau kletan ju katabla atlimba samba fla ani mugana ni complexe scolaire ajarala ni doyi na ni mara ni paradigi jatali an kereka ni na tabla la ukumi kono ode je takabula mali sitina ka kana sra ka tama yasa ulisika para so awenya folisoro ni na dofe La clé pour moi du succès c'est la confiance en soi. Donc nous travaillons beaucoup sur cet aspect. Le Mali à l'ère numérique, quelle alternative pour la jeunesse en quête d'emploi? Okuye kan technologie et culturelle ta ko sabana babuye o mun kera jouer kalo kle tan duru kata bla kle mugana samba fla an mukanani complexe scolaire ajarala bara chama konisi dona nyinetala akeba ko nafa kama. Le camp technologique est vraiment annuel, c'est un événement annuel que nous organisons chaque mois de Sanwosa amene activité nke dogokun kelen kɔnɔna na walasa maaw ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye vacances waati la ni y'a ta ko sabanan ye an ye ko kura caman don a la degeli ani fasoden ɲumanya ta fan fɛ u kun ye mɔgɔ 280 ne minnu sen dɔ ɲinɛn ta la. L'objectif c'était vraiment de sélectionner 150 mais vu l'intérêt que le camp porte aujourd'hui nous avons eu vraiment 208 candidats. C'est ma deuxième fois de participer à ce programme. C'est de dire d'abord, c'est de saluer les initiateurs de cette formation parce qu'aujourd'hui, s'il y a une activité qui doit être soutenue au Mali, ne bɛ organisateur fo u ni dɛmɛ ka kan nin ne siɲɛ filanan ye k'a la n ye faamuyali caman kɛ ani fɛnɛ n sera fɛn caman na minnu bɛna n dɛmɛ n ka baara kɔnɔna na jamana kan k'u dɛmɛ parce qu'ils n'ont pas d'accompagnement. Donc je lance aussi un appel aux autorités, aux bailleurs de fonds, aux entreprises de venir aider ces gens-là pour qu'ils puissent former plus d'autres jeunes
dans l'avenir. C'est ma première fois de participer au CTC, au camp de formation. Oui, je suis particulièrement satisfaite, d'autant plus que c'est un autre domaine que je Nene Chanfale Ganani Kaina. Ni sonjara kosebe. Ni kokura chama famia. Ni akunjara, okmejani kosebe. Ne boufo, wani haklina. Je leur dirais merci. Je sais qu'organiser un tel événement, c'est pas facile. Je leur dirais juste merci et beaucoup de courage pour la suite. Kada anafaka. Tout d'abord, c'est de remercier les participants pour l'intérêt accordé au camp technologique. Mogo fen fo participer ambu befo mbe degeli kelaw fo wamba fo chifna kaw fananyena o ka wili ka degeli ke. Le complexe scolaire moderne à Diara, nous leur disons vraiment merci. Et nous invitons encore une fois de plus la jeunesse à se former, à être excellent et surtout aller vers l'excellence. Ni kan technologie et culturelle sababula akebagaw ye fen chama famia ka kanya ni degelu ani la famia luye o mun nafa benasi uma duna natawla ni tunye memona do wasolo ni ka technologie et culturelle ta sabana kuka ashura wala jomene kalo no be moram kalo klitama no islamo ka sakalo fulay ale do kene kene ni mi la yana mani do jies na mo peda jene fe yana de chama la beni no ka beni doima nakanga mun famu ni doina abdurrahman traore ni ali almami asidi milla lebina wala ni awi Ashura yɛrɛ an silamɛw an ka sanyɛlɛma de silamɛw ka sanyɛlɛma don bamanankan na dɔw ko jɔminɛ jɔnma minɛ ka da ka kira bɔnnaw olu de soma yɛlɛmana ka bɛn Ashura ma silamɛw kan k'u waso sanna o de Ashura ye o de an silamɛw ka san ye an kan ka wajulu ka a la ka kuranɛkalanw ka a la ka nafila ka a kɔnɔna la Ashura don ni Ashura don sera min ni mɔgɔ fɛ ni k'o kɛ o de yani a takarabu minallah o de adamaden k'i yɛrɛ surunya Ala la ni Ala wolo ye basabu ka daga kira ka arsara bin no ami mogo hagli jigo ola kira ko togodi ako izhabu al balaa bi du'a wa saraka ako aye baloko aya anyoni ne jumenye ne sarakati boy ani jumenye ani du'awu wala ne sayele masira islamo kan jumenke o de ye ka wajulu kenaw sigi walma ka qur'an kala ngolu ke walma ninga sarakatu bo walma ninga nafla sulu ke mun ko so base kira bo fayna ako anga baloko anga gene sarakati ani jume ani dowe o koro jume sankura min namira do kono toroko munum bi ala ka saka do ani toroko che baloko min ba ala ka saka do ano che ola islame anyino islame de brajile fene Ashura don sera anga jume ke anga qur'an kalon ke anga ta wajulu ke rola anga nafla sulu ke anga sarakatu bogo anga hina nyogo anga yafa nyogo mo ola Ashura yere ami mi fo ala kira bono munum be ni no ye ala kira ka ahlu betu ye olu de janfara selibaw fɛ seliba mado be no olu be seli nga selemete kira ka wati la mado kumeni no olu kuma seli ala kira ko fɛ ala kira fɛ afo go munafaku olu munafaku kira kilela munafaku kelen munum be kira kilela an bi an mana kilela o munafaku kelen le challenge do ola o silame munafaku de ala kira bonaw Hasan ne Useni ne nga faka ka be Ashura domo o Hasan ne Useni olu bɔra ala kira de la ala kira demso ne Fatima Zahra ye o deni Hasan ne Useni ne Hasan ne Useni ta ka lajɛ Hasan de kɔrɔ ye Useni dɔgɔnin mɔgɔ bɛ ko filanu de ko filanu tɛ kɔrɔ dɔgɔmaw de don Hasan ye kɔrɔ de kɔlɔ kɔntɔrɔ bi ni ɲɔgɔn cɛ Hasan ye kɔrɔ ye kɔfɛ fitini ne fɛn dɔgɔnin ye ko ba baden kɛra ala nabila Yunus fana ale fana bɔra jɛgɛ kɔnɔ ka bɛn Ashura do ma Yusuf fana bɔra kaso fana na ka bɛn Ashura do ma Furana fana sera nabila Musa fana sera Furana na ka bɛn Ashura do ma ko ba baden kɛra a kɔnɔna la ni an silamɛw ni an ka dɔnba de n'a sera an ka ɲɛnamaya ni bɛ se ka ɲɛnama cogo min na i ka ɲɛnama n'o ye mais i k'i jija a ɲɛnama kɔnɔna la i kana haramu ko don a kɔnɔna la an b'a ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ ni Ashura sera an ka ɲɛnama cogo la an ka ala deliw k'a kɔnɔ an ka kuranɛ kalanw k'a kɔnɔ an ka nafila seliw k'a kɔnɔ hali min bɛ se ka sun kɛ parce que kira ko ten nɔ ko sani ale ala kira kun ale n'a sɔrɔ yahudaw bɛ Ashura u b'a ɲɛnamaya olu tun bɛ jumɛn kɛ olu b'a tile kɔnɔntɔnna de su yahudaw ani nasaraw olu tun bɛ Ashura u tun bɛ a tile kɔnɔntɔnna u b'o su kira ko bɔn an ka différence don ani yahuda ni ani nasaraw cɛ o différence ye jumɛn ye a ko anw ka tile kɔnɔntɔnna an k'o su an ka tile tanna fana an k'o fana su kiraw fɔ o rato ne san yɛlɛma sera a bɛ mɔgɔ dɔw ye dɔw bɛ Ashura tile kɔnɔntɔnna a n'a tile tanna su ni dalilu b'i bolo ni ne y'u ka dalilu ye u bɛ nin kɛ ni mɔgɔ min ye nin kɛ i bɛna saba mɔ ni mɔgɔ min ye wajulu fana kɛ i bɛna saba mɔ ni mɔgɔ min ye kuranɛkalan kɛ i bɛna saba mɔ ni mɔgɔ min ye nafila seli fana kɛ i bɛna saba mɔ ni mɔgɔ min ye fɛn fɛn kɛ min bɛ bɛn Ashura la o bɛ bɛn kira ka tasira la an bɛ Ala subahana wataala fɛ Ala ka faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoni wa n'a kɔn kunnafoni bila aw ma teliya la yana Kadija ko ne fɛ.
Anga jamana kono kibaru defo resultat bora Mali fantan nani bɛɛ lajɛlen na jumado juwe kalo tile 19 san 2024 lakaliden 300 ani 49 ani 8 olu de kun y'a kɛ ɲina kɛmɛ sarala maa 44 ani 4 bɔɲɔnko de y'a sɔrɔ k'a dafara maa 30 la kɛmɛ sarala ni o kɛra salon ta ye o la kɛmɛ sarala maa 14 bɔɲɔnko de ɲɔgɔnna farala ka ɲina an bɛ to an ka jamana kɔnɔ jumado juwe kalo tile 19 san 2024 kuluba an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye kolonɛl Asimi Goyita ye ale ye ɲɛnajɛ dɔ datigɛ min bɛna tali kɛ warisaracogo kura kan an ka jamana baarayɔrɔw la maa caman kun b'a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka premier ministre n'o ye Dr Sukali Kokala Mayiga ye ale ni ministre caman wɛrɛw ka fara gouvernement maaw kan Mali kɔnɔ ka daminɛ bi la maaw bɛna se ka fɛn dɔw wari sara u ka telefɔniw fɛ i n'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn ani hakɛ minnu kan ka sara polisisow la fo ka taa se wolo sɛbɛnw ma an ka jamana kɔkan kibaru an bɛ taa Faransikaw fɛ yen nɔ olu bɛ k'u labɛn ka Jeux olympiques kɔnɔ ni o bɛ daminɛ août kalo tile 28 ka taa kuncɛ septembre kalo tile 8 na san 2024 o hukumu kɔnɔ Faransi premier ministre ni o ye Amélie Castera ye ale y'a yira a ka lase dɔ senfɛ min kɛra septembre kalo tile 24 san 2023 ko Faransi athlète musomanw tɛna yamaruya k'u kundatugu ni Jeux olympiques senfɛ ni laseli in kɔfɛ Marta Hurtado ni ale ye Nations Unies au commissariat aux droits de l'homme porte-parole ye y'a yira a ka laseli dɔ senfɛ min kɛra septembre kalo tile 26 ko nin kɔni tɛna kɛ hakilina ɲuman ye wa a tilala fɛnɛ k'a yira ko mɔgɔ kɔni man ka muso kɔni bali a ka fini dontaw la an bɛ taa Israël k'an ka bi dɔgɔkun kibaru kuncɛ ni o ye olu ka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale ma sɔn ka kɛnɛyaso dɔ bila sen kan Palestine denmisɛnninw ka bolo kan minnu banana Tel Aviv ni Gaza ka kɛlɛ senfɛ ni o kɛra alamisa don juwe kalo tile 18 san 2024 a ka biro mɔgɔw kun ye cikan lase ko sɛbɛnnin dɔ senfɛ k'a kun y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna sɔn ka furakɛli yɔrɔ dɔ dilan Gazakaw ye Israël dugu kɔnɔ hakilila jiginna kabini kɛlɛ daminɛna octobre kalo tile 7 san 2023 fo bi maa 128 bɔɲɔgɔnkɔ de bɔnɛna u ni na ani ka dɔw fana jogin Palestine dugu kɔnɔ ni o fanba kun ye denmisɛnninw ani musow ye o nin tɛ maa 10 minnu fana tununa Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.